bela jilema limana aw ni nyankuma bismillah ko kuna fundi seben la kalli keneka mimbe talike biye arabaye abe mars kalo tli folo de kofo kalo kura o jora limana ambi foli dia bela jilema kayira ka fo ka kuna fundi seben ulu la kalli wati sira kortolo gafe borabi amba la je ka dolu konna la kosobe kaseka ulu la kale mako kaseka famia soro kosobe ni en fote minye nouvelle horizon e ko anta damne no ede ale dabe minye ni kalata ko nyera la ko ayira ka fo ko paranya kele ko o signa minye kalata o ko mkono paranya kele inte doreu nouvelle horizon ya ira ka fo kalata mina kosobe mini abifama ko urne kosobe urni alete mogobita kalata semble femme ngono kosobe o ko baworo abina fo odinana o nana o blalanga jamana nyimo ka boloka kosobe ko ni pa kelinye kata nyefe minye kalata olu labeni mimbo ko fo kosobe ayra ka fo jakulu do be nu kama programme d'appui aux réformes et aux élections au Mali ni jere jakulu parem ale de ni minanu abdallah olu ka boloka kosobe ayra ka fo minami flenie tolo abaworo ani nani nyona kosobe ko olu na table anga marabolo kuran nuna wala sa kalata minu be no be kala ben sisa kosobe o ka soro ni minanu no ye urni o kalata ka soro bu usigaro la kosobe on denete meni février kalot le mwani wolon fla aywa ni kalata mina abaworo nani a soro la anga jamana kono kosobe ni ala je tolo facile ka fola o de la ko pa clé o tarakata nyefe kosobe onga amata de me ukode kosobe ko mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali nanka ma MINUSMA kosobe ale de be de mena oni famille de meke kosobe Canada ka la sigide mimbe Mali la ambassade de Canada ale demeke kosobe mi Japon la sigide o ye demeke Luxembourg o fana ye demeke kosobe Norvège o fana ye demeke kosobe Suède o fana ye demeke Nazara ka kina tomba Union européenne kosobe ale fana ye demeke ni koina mi ye international IDA kosobe ale fana ye demeke ni koina fo ta se Fonds des Nations Unies pour la paix tolo olu de bolo faranyon ka de kosobe se ka ni minan kofolin no ye urnie ni tara kalata so gundo so ni kono sisa ibi seben bla min kono o de urnie o ko o baworo ani nani o de dele flanga jamana manie kosobe o ko pakelindo ka kalata o segere odo nouvelle horizon ka kuma kosobe ameto ale nouvelle horizon kelen kono ke wa adabe minye bureau de vote ko kuma la ko ayira kabina ko do fara lokan ka saboba ke minya nga finitiko ye e ku tena uto udaka yoro la ka se ka kalata di tolo ni jatemne ke yoro kalata na kumbike kosobe la soro anga finitiko nu ma chikata kalata unona a fo mi ko procuration kosobe ba soro olu be bo u ka kan konna la kana kalata yoro la kosobe onga tolo ko shara kura min tara anga kalata kunyeka kosobe no ye loi électorale o conseil national de transition no ye CNT mawye kosobe o ku ye yelema de do ni kalata 7 ko yelema mina a foli fleni tolo no de anga finitigo forces armées et de sécurité tolo oluka kalata abina fo olu tabina laben ka kon kalata ere donye kosobe o ya ketugo na bifama ko anticipation tolo olu be kalata folo ka soro ka tu ka lakana barala kosobe onga utina boble ka kan konna la de kalata mina bela jile bu soro ka kan konna yi bita o yere be kalata u yere krefla la kosobe ko yi yelemani bado de projet de loi mini ou kama ko loi numéro 2022 kosobe 019 min tara juin kalot le mois ani nani samba flani mois ani fla o yanga loi électorale sharia do de kosobe tolo yelemani dona ala ko anga finitigo tolo akoni kalata u abnake u yere jabala u la de kosobe tina bo kata kalata famre fe mi yelemani chama fana yi conseil national de transition ayo boloda ni kalata kele nu sababula
la ini folo yi munye ko yoro carte nationale d'identité biométrique sécurisée o ko ale de bina ke kalata seben kele ale tina fentina fara ale ka ale tina fara fen ka ble o jelino kalata seben koro munun be o ni ne bina bla ale nona o yelamani flana yi munye fana ko wala sa ambura ko kuma fo sisan ye forces armées maliennes olu ka kalata o bina ke yani kalata do reche no anticipation o mana boy tolo minye yelamani minun donné flé loi électorale lanie ko wuli ka jode bina ke jamana fan bela jele fe ka nyefo mawye aywa ni yelamani ni dona anga kalata sebena ko ama ko sensibilisation ani fana maminu gulla ka bo usigaro la o tolo kulu fana ka kalata bina ke kalata kerenkeren ndi fana bina sigi senga wala sa fana senga do kalata ina o mi eji maw fana ye autorité indépendante de gestion des élections o ko wuli ka jobe na ke olu bisega yereke jamana fantana ni bela jele fe o sente ni yelamani damado ta ka do anga loi électorale konna la Nouvelle Horizon de nous kuma fo nambora Nouvelle Horizon kona amanya shin lesor make faso ka gafeba ale dabe minye amo barab nyomrili adabo kuma la ko abina fo otena wale ablenwe tare ko itolo note mamnu kumbe nu ube amola eko bi de te marsikalo telefolo odo syndicat ba damadomi nous comme ko syndicat des pharmaciens d'officine privée Sinapo syndicat national des pharmaciens du Mali Sinafam o lu kunya la février kalo le tanani temenina o tolo ko fenfe amokoyi ku ba jo folo sabu ko uka na folo minga ngadi uma jamana fe eywa ko na folo in katika di onga akera lafia ide sabu mamunu be no be amukula assurance maladie obligatoire ayela ka fo amu atina sonsoroble o kuma mi kun fora syndicat nu fe o kuma ko abora tare de o te akuti no ya de ay chokoshila ola sa ni jatemne ke les sor ka fola ko jamana fantan nan bela jele akoko ni sonzoruna yani benga ke kola ayela ka fo ministry mimbe nale be kenya ko kuna ani nyetaga adamadian nasraula ale de wula ka jo kuma pharmaceutique fe era yirula ka fo ko una to kuma la kuma nyoya bito sena uka milliard woro o de jurube gouvernement la bachara milliard woro mi flena fora ka fo facture be ta da gouvernement tre kononga facture nte sara tolo ko mi docteur Ibrahima Jara yere ale sina farm nyamai ale ka nyefolu la ya yira ka fo ko kabi octobre kalo tolo olu beni ukani jurin no fe wa ko ni amo facture nana 600 nous tara di kanam mauma ba so le tanduru don de diledo e pharmacie utai na mena o laboratoire biométrique d'analyse o lu tay tle bisaba o tameni kunga tolo sharado de be comme article 40 and article 42 o di ba yira ka fo kanam kanga ko juru sara ni wati nu konnala nga atemeno ka lu kadam ne octobre samba flani muga ani fla fo ambi wati ne ko sisa amo no c'est pharmacie nuye ko ga jurubi amola juri akumina ke kuye nga ala franga manyoya besina lesor ya fo onyana nambora lesor kono amanya shin info mathématique ale ko minye bambakati korowe kabna fo olube wulika jola Algérie tebun nyakoro ko nunu nga wulika jo no ye damileke nuye damileke koro nunu tolo ne wolude fele ko fo malika kla olu ta fanga di uma yoro ni ko jugo de ko tolo min be talike Abdul Majid Tebboune ale de ye Algérie jamana nyemgo ye kay rebel koro kay u bismillah la bismillah li abna fo rebel koro mu sago soro de mu sago soro ko so ba nunu fela te foye jamana yere de ka kla olu ta fanka di umma ko odi hakila bu kono halsa odi ato ko accord d'Alger tabi décembre kalo temeni samba flani mwani fla ko lu te akola ble olu bu jo folo
sɔrɔ sabu ko u ka laɲiniw tɛ ka kɛ a kɔnɔna la kosɛbɛ min ye secrétaire général min bɛ MNLA kɔnɔ n'u k'a ma ko Bilal Ag Sherif ale de ye MNLA yɛrɛ ka kuma lasela ye kosɛbɛ ko u ni Abdelmajid Tebboune kɛlen ka ɲɔgɔn ye tolo i b'a dɔn ko ninnu taara ja Azawadi drapeau de tun b'o bolo u taara u ni Abdelmajid Tebboune ye ɲɔgɔn ye kosɛbɛ tolo Azawadi drapeau yangan b'u bolo u kɔni hakili la sa Abdelmajid Tebboune na kuma f'u ɲɛna u tulokɔrɔ kuma duman kosɛbɛ k'o fɔ u ɲɛna info matin ka fɔ la a tolo a ma kɛ ten jamanakuntigi y'a ye kodɔn kosɛbɛ ani kokɔrɔdɔn ye o don Abdelmajid Tebboune y'a yira k'a fɔ u tilalen u ka kumaw bɛɛ lajɛlen la a y'u lamɛn waati min na olu fana ye kunnafonidilaw wele o y'a sɔrɔ ninnu kɔni taara ka ban kosɛbɛ u fana ye kunnafonidilaw wele n'o ye point de presse dɔ ye u ye min kɛ i b'a dɔn wa u ye Mali drapeau de ta k'o bila u ɲɛ ma o bɛ mun yira aw nana ni drapeau min ye an t'o lakodɔn drapeau min ye vert jaune rouge ye kosɛbɛ an b'o de lakodɔn an nana ni kuma min ye an y'a mɛn dɛ nka Abdelmajid Tebboune ko an bɛ Mali den kelen kelenna cɛ ni muso min bɛ Mali dugukolo sanfɛ kosɛbɛ olu bɛ se ka lafiya cogo min u mago bɛ fɛn min na n'o de ye jamana lakanani ye ko Abdelmajid Tebboune ka kuma de kɛra k'a bɛna fɔ rebelle kɔrɔw taara ni hakilila min ye o hakili la Algérie bɛna tugu u kɔ ka da u kɔ kan kosɛbɛ na Mali jalaki ninnu wa a ye ninnu lamɛn a ye ninnu ka hakililaw lamɛn kosɛbɛ a ma kɛ ten dɛ o ko Mali den bɛɛ de bɛ lamɛn ayiwa n'a fɔra bɛnkan sɛbɛnko kuma a bolonɔ bilala Algérie de kosɛbɛ tolo n'a fɔra k'a fɔ ko bɛ yen n'o bɛ Mali kunkan Algérie jamana da b'o ko la o don sabu Mali ni Algérie dancɛ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o siga t'a la wa ko caman de tɛmɛna Mali ni Algérie cɛ a mɛnna kosɛbɛ kabi san 1960 66 san 1966 waatiw kosɛbɛ k'a daminɛ FLN na Front de Libération Nationale kosɛbɛ Abdel nga fɔ Bouteflika ninnu kosɛbɛ Bouteflika yɛrɛ ale tun bɛ Gawo mara de la waati dɔ la Abdelaziz Bouteflika a bolila ka b'u ka jamana kɔnɔ ka n'i sigi Mali kɔrɔyan fan fɛ Mali de y'a bisimila ka daminɛ hali Modibo Keyita yɛrɛ la kosɛbɛ olu ye wulikajɔ minnu kɛ fédération cili kɔfɛ ka se ka Algérie ka yɛrɛma hɔrɔnya di a ma kosɛbɛ tolo Algérie ma ɲinɛ o kɔ o b'u kɔnɔ bi kosɛbɛ o b'u kɔnɔ sini u tɛ se ka da juguw kɔ kan ka Mali kɛlɛ o don ayiwa ne ka kuma tɛ dɛ info matin de y'a fɔ o don n'an bɔra info matin kɔnɔ an b'a ɲɛsin indépendant ma kɛ ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye farafinna bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fanfɛla la sa ko gɛlɛya belebeleba bɛ min ye golofinmanw ye ka ɲɛsin Tunisie jamana ma ayiwa tolo indépendant ka nin kuma in ka gɛlɛn kosɛbɛ kuma in ka gɛlɛn dɛ kosɛbɛ n'a fɔra ka fɔ maa i manifinɲɔgɔn tolo o mana kɛ golofinma ye cogo o cogo f'e ka ninjuguya kosɛbɛ taga o sɛgɛrɛ o tɛ bɛn dɛ hali dɔɔni ala de ye bɛɛ da awɔ ka bɛɛ kɛ kelen ye kosɛbɛ nka e ko Tunisie jamana bilama nin tɛ yen dɛ nin tɛ yen nɔ fiyewu kosɛbɛ a yirala k'a fɔ juguya ka ɲɛsin maa golo finmanw ma kosɛbɛ dɔ de bɛ ka fara a hakɛ kan bi aw ka lajɛ an ka kalanden dɔ bɛ yen ale joginna kosɛbɛ nin ko in siratigɛ la a yirala k'a fɔ ko a ɲɛda yɛrɛ kosɛbɛ an ɲɛ bɛ ja min na yan joli de bɛ ka suru kalanden ɲɛda la ka jigin a ma ɲɛ a yirala k'a fɔ kalanden min n'a bɛ u ka dugu dɔ la u k'a ma ko Tunisie jamana kan kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ de ye Tunisie ka den dɔ de ye muru ta ka gosi a ɲɛ la tolo fo ka ɲɛ yɛrɛ jogin joli bɛ ka suru o la ka jigin kosɛbɛ a yirala k'a fɔ maa caman de bɛ yen an baden minnu bɛ yen n'olu bɛ Tunisie jamana kan minnu bɛ nin lahala in kɔnɔna la kosɛbɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen k'u taara olu gɛn ka bɔ u ka sow kɔnɔna la olu taayɔrɔ foyi ma sɔrɔ olu la ni Mali ka lasigiden tɛ n'o ye Mali ka ambassade min bɛ Tunisie jamana kɔnɔ kosɛbɛ nka Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'u bɛ fɛ Mali den minnu bɛ yen nɔ ka u sasa ka na n'u ye jamana kɔnɔna la ni min kɔni n'a ka di min ye ka na u bɛ na ni o ye kosɛbɛ a yɛrɛ la k'a fɔ nin waleya min filɛ nin ye tolo u ka jamana kuntigi n'o ye Kayid Saïd ye a don ale min yɛrɛ ne a ye jamana kuntigiya sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma sɔrɔ ni politiki tɔn tɔgɔ ye a tɛ tɔnna wa a bɛ k'a ka jamana yɛrɛ mara cogo min na bi kosɛbɛ indépendant ka fɔ la tolo ko assemblée cili wa a b'o la kosɛbɛ ani député yɛrɛ tɛ ka bɛn a ka jamana basigibaliya a bɛ ka baara kɛ cogo min na o bɛ ka k'o sababu ye kosɛbɛ ani a ka kiiri tigilamaw a n'olu cɛ u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya ka taa se hali ko kɔsa in na k'a ye référendum kɛ kosɛbɛ a bɛ fɛ ka sariya sunba yɛlɛma ani maaw ani jamanadenw ma bɛn o la baara kɛbaliya sifinnakaw yɔrɔ ani jamanadenw yɛrɛ nisɔngoya bɛ Kayid Saïd yɛrɛ
kɔrɔ bi cogo min na tolo e ma tila o la e bɛ tila ka kuma wɛrɛ bɔ i da tuguni ko farafina a yɛrɛ ko tɛ dɛ ko farafina jamanadenw de bɛ ka taa Tunisie fa bi tewu k'u bɛ k'a ka jamana k'a bɔ arabuya la k'a bɔ silamɛya la. Ni kuma bɔra Tunisie jamanakuntigi da nin tɛ jamanakuntigi ka kuma tolo kuma in ma bɛn ka sɔrɔ ka jamanadenw minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ diminen dɔ bi ni jigiya yɛrɛ t'u kan tolo k'olu su ka kɛ farafinw kan an bɛ se k'a fɔ ten de sabu ni golo finen don a bɛ fɔ o de ma ko farafinw minnu golo finen don n'u bɛ Tunisie jamana kan bi ka maaw su ka kɛ olu kan o de waleyaw filɛ nin ye an baden min filɛ ni kalanden don a bɛ Tunisie jamana kɔnɔ tolo ko a bɔtɔ kalanso la a taatɔ so yɛrɛ a dontɔ a ka so Tunisie cɛ dɔ de filɛ nin denmisɛnninya ka don a y'a ye nin kɔni ye golofima ye ka se ka muru ta ten k'o fara u ɲɛ kunna o kɛra jogini a kɛra tiɲɛli tolo an bɛ don min na ko bi nin waleya de bɛ Tunisie jamana kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ko k'u bɛ wulikajɔ la bi maliden minnu bɛ yen ka se ka na n'u ye jamana kɔnɔna la ko halisa u ma ko in dabila dɛ Tunisie jamana ɲɛmɔgɔw a bɛ farafina jamana den a bɛ maa 400 bɔ bi kɛmɛ ka minnu wele u bɛ k'u ɲininka u dalakan na kun jumɛn na u y'u dogo ka don Tunisie jamana kɔnɔ ko Tunisie tɛ batɛmɛsira ye dɛ l'indépendant ka kuma de ye n'an bɔra indépendant kɔnɔ an b'a ɲɛsin les échos welewele ma kɛ ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ko min ye adamadenya tacogo k'o bɛ ɲini ka na kɛ gɛlɛya ye koyi toro nin tɛ dɔwɛrɛ ye o ko maya a bɛ fɔ min ma ko social kosɛbɛ n'o ye nin ka maa ye tolo a bɛ ɲini ka na Mali sariya nɔgɔ bi dɛ kosɛbɛ a bɛ ɲini ka na an ka sariya an bɛ ɲini ka na ɲinɛ sariya yɛrɛ kɔ a fɔra ko maa si tɛ ko min bɛ sariya sanfɛ kosɛbɛ nka an fɛ Mali la yan ayiwa nin ye n ka maa ye kosɛbɛ a bɛ ɲini ka na yɛrɛ sariya sanfɛ Mali min n'ale Sunjata Keyita ka Mali ye tolo min ye Fasiri Eko a ka fɔ la ko n'i y'a lajɛ ko caman bɛ yen bi fɔ ɲɔgɔn caman b'an ka jamana in kɔnɔna la yan nɔ kosɛbɛ n'a ma fɔ karisa kosɔn walima karisa da de bɛ nin na walima ni sariya ko wulila ni aya baara ɲini ko wulila kosɛbɛ ni politique ko wulila an ka jamana kɔnɔ tolo i b'a sɔrɔ wele bɛ bila maa wɛrɛ de ma a bɛ fɔ ko ayiwa karisa kosɔn a ye nin to yen k'a sɔrɔ dun sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ Mali la yan a bɛ ɲini kana kɛ gɛlɛya ye dɛ waati min na a bɛ k'a fɔ ko sariyaw ka ta an ka jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ tolo ko sariya ka bato nka tolo n'i y'a lajɛ sariya bato baliya a kun jɔnjɔnba de ye nin ye Mali la anw bɛ ka fɛn fila de don ɲɔgɔn na an ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye nka sariya fana a fana jɔyɔrɔ bɛ yen dɛ jɔyɔrɔba kɛ sariya kana foyi kana bila sariya sanfɛ k'a kɔn ka fɛn caman de tiɲɛ kosɛbɛ jamana in sigi la bi wa ko référendum min bɛ ka sigi sen kan nin tolo sariya sunba min ni a bɛ jamanakuntigi bolo kosɛbɛ ko n'u kun sera ka ni an ka maaya taabolo ninnu k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ dɔ bɛ dɔ la a kana k'a kɔ a bɛ faamuya Eko de y'a kuma fɔ kosɛbɛ an b'a datugu ni soir de Bamako ye kɛ ale da bɛ waleya la ko min ye poste de police min bɛ Sogoni kɔ k'a bɛna fɔ ko maa dɔw ye taa don yen na koyi soir de Bamako y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ tolo nin kɛra fɔɲɔgɔnkɔ de ye an ka lakanabaaw n'o ye polisiw ko ani u ni jama de kɛra ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ko ma falen ɲuman na dɛ sabu ko u taara polisiso min filɛ Sogoni ko to gari yɛrɛ kɛrɛfɛ kosɛbɛ e k'u ma ta bila la o y'a jeni maaw y'a o ma ɲɛ a kɛra ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la kosɛbɛ o sufɛla yɛrɛ fɛ a yɛlɛla k'a fɔ jama fɛrɛntan k'o de girinna ka da polisiso in kan kosɛbɛ waleya in yɛrɛ kɛra kun min na ko a na kɛ polisi dɔ de ye moto taxi bolila dɔ gɛn tolo o gɛnni de taara laban ko la saya yɛrɛ bɔr'o la e ko moto taxi tigi yɛrɛ ma fatu wa kosɛbɛ sabu a y'a to a gɛnni la kɛ moto taxi tigi bana k'i jɔ de tolo o gɛnni de sababu la kosɛbɛ moto taxi tigi fana taara i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ ni saya taara bɔ o la waleya in de kɛlen sa kosɛbɛ jama kɛlen k'o ye yɔrɔ bi na polisiw ni maaw cɛ yɔrɔ polisiw ni maaw cɛ ka gɛlɛn bi kosɛbɛ ka sababu kɛ siradala polisi ninnu yɛrɛ a yɛlɛla k'a fɔ rond-point min filɛ nin autogare la ko u y'u yɛrɛ tiɲɛ kosɛbɛ fɛn bɛ a yɔrɔ la yen k'u y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ i n'a fɔ maa minnu bɛ kɛnɛ kan n'olu ye seereya di soirée Bamako ka lakali la a yɛlɛla k'a fɔ falajɛ ale fanfɛlaw la yen kosɛbɛ falajɛ
tourna fanfɛlaw la tolo ko moto taxi tigi a ye cɛ in gɛn ka bɔ yen nɔ de ka bɔ fo Falajɛ tourna la tolo ko o y'a sɔrɔ min ye Jakarta tigi dɔ fana ye ko a y'a sɔrɔ polisikɛ in bɛ k'o fana gɛn nka a sera ka moto taxi tigi in de gɛn tolo fo ko wɛrɛ taara bɔ o la an bɛ don min ko bi maaw ye waleya in ye maaw sɛbɛkɔrɔ dimina kosɛbɛ u ma ko ɲɛɲini caman ye gabakuru ni fɛn caman de ta ka sɔrɔ k'u ɲɛsin polisiso in ma polisiw yɔrɔ u fana u y'u yɛrɛ lafasaw gaz lacrymogène de fana tun b'u bolo u y'o ci mɔgɔw la ko kɔni ma nɔgɔya sabu ko tiɲɛni min bɔra la nin ye tolo o tun man ka kɛ fasiri de ni kuma fɔ ni soir de Bamako ye an t'a bila yan an b'a bila yan tolo Ala ka jamana in basigi Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini ni gafe kuraw bɔra k'o lakale tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ